Anga wale nyumondo vole beka lase au mali kono ani mali ko ka munu be ni akeme ka nyamada ka nyashin jabaranuma wala safa mu yabise ka sura ufe Sheriff la TV ka doko kun kuna fone na mimbi la selike doko kun kuna fonuna minu njora hakilu fe ka sigi uka wala sa akafa mu yabise ka bonya udafe abida menene mali salama tonga franyonga jakuluba hu conseil islamique du Mali manyama Mali salama dina nyama ka franyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama Silamaya demeto ansaru nyajoyoro aseyada Sheriff Usman Madana Haidara katama kunjeli tama mine afunyashine kundo marabulo sabana mo sigaso kada sigaso hijide unga katubla ladado afeme mbike ulada timena zamzamiyu blaserala sigaso ka ufe kabeni tarata yeka kadema la sorobangoni jangene bugula segi nzembe bara uminongera kona ngaje kanye madaufe Salama tonga faranyonga jakuluba ho conseil islamique du Mali manyema Mali salama dina nyemo ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema Silamaya demeto ansaru nyejoyoro asayada Sheriff Usman Madana Haidara kele ko fe katle damadoke siga sokono hijide umbla sarali sembe zamzami yu segena ka demaya la sora bamako ka beni tarata utikalo tle muga ane wolon vla shuvela wiye neganya tanit lade bani ya nyini siga soka ufe abesera nyini ki kunda demayaka kerengere nenyana Silamaya demeto ansaru olu tugura nofe ka blasera fo dugu bodala ubina kambeda ye kumamina uye wale nyuma nonga ye halebi le naningeli la uka dugu la sigaso na ye dugu fene kuye degu minu me sigaso ka alaka degu wili ka laba ka dugu donge sigaso ye samia bese ka ge samia nafa maye ko be bani fo ka wale nyuma ndo oduga odungele kofe bani sorola ka ambeda sigaso ka uye ki kunda Bamako ka yani Bamako che bugu ningau Mali salama tonga faranyonga jakuluba ho conseil islamique du Mali manyema Mali salama dina nyema uka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema Silamaya demeto ansaru nyajoyoro aseyada Sheriff Usman Madana Haidara na tamanyo makono ne kundu buguni dundala kilometri tanyona nenga soroka senze kadu buguni ngono kada bismillah ka beni Silamaya demeto ansaru dagayoroyi Silamaya demeto ansaru nu kanu ba ubongume buguni fa bela jelela kanyonzoro nyema wi wale nyuma nonge baniye ublali la serat leneka no yekishi sirai buguni moso betogola Silamaya tombe togola e conseil moso togola leader moso togola ami sad dini moso bela jelen togola ala sona bika anjo ni geneka alhamdulillah ambala barikada atemela do kanecho anga dugula no ende balima moso ere ka fatuli amba nyina fa ke duwo kai inshallah shini kenya ala bula ala ko jisirifu Madani Haidara ma atale hijiden lamina sangara nyamma ke buguninga ke hiji gwakorola ni fa hijiden ala ko ke kage dubo kanye sangara nyamma kamera na ko ke gwakorola ni fa hijide na ala ko ke ala ka so daele herla ala ka daele herla ala ka ko telia ake dubo kanye anga dubo yayi Haidara joro min glad ko koloka kono diminte nye dimindu ni Qur'ana moke kofo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam huwa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin ala ko moke valeur la ako alema chifoi kama fona gara dampe nga hine Sheriff Usman Madani Haidara nani o Qur'ana ayay ko bi joanye korodi kadaka mamina eyira dukuluka ayira de la mogo be nyanama beka hinedi Haidara mogo bi adama de beka hinela foka ta si hali dandan fewma kalo min togo daraila no de modi solartewa jamana ngono ya do ya do ko ja ko kalo be malila mamina togo dara Sheriff Usman Madani Haidara la Asayada Sheriff Usman Madana Haidara kele kapmata ayaka ni sodi ajira buguni ansarula kasabu ke kabena tato sigasu ube wulika jowla asigindo fena uyo wulika jokeleke asorala ka weleda ka nyeshumo ube sera minga ukujija seraina no yeselama ya korole serai selama ya dine keme ka sera minvo ka jeya ni Muhammadul Mustafa nemani kisibe aye dumene kundo oka no ye jogo nyumanyai dugo udo unzoro la ka buguni bara ukunje zamzami yunata manyo unzoro la kukunda Bamako ka ngayani Bamako fena che
cɛ sidokaw fɛnɛ kɛnkun bɛ ka bani tɛmɛndɔ bɛlɛ a ye jɔli kunkurunin kɛ a n'a taamaɲɔgɔnw sido dugu ɲɛmaw ladala ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ sirada la ni ka bani bisimila u ye zamzami y'u fo ka wale ɲuman dɔ ni ka laban k'a ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ dugu ye nɛgɛ ɲɛ 19 de ni o ye 19 heures ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ye denbaya lasɔrɔ sirifila duba kɔnɔ Bangoni Janginɛbugu la an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ san 2020 heji ala k'o jira an bɛɛ lajɛlen la. Silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolofara min bɛ Konowari jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Fédération du Poro Korogo mara la san o san walanbila n'a bi kɛ u bɛ a lajɛ k'u ka yɔrɔ dɔ sugandi ka taa u ka walanbilaw kɛ yen walanbila min ko don kalansow minnu bɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolo Konowari jamana kan o walanbilaw de don a senfɛ baaraw minnu kɛra saya kɔnɔ u b'o dajira ɲɔgɔn na ka laban ka baaraw minnu fɛnɛ bolo danbɛ k'o fɛnɛ dajira an ka maa minnu sigi mɛ Konowari jamana kan ka ko bɛɛ lajɛlen lase an ma Jakarija Danbele ale ye a lase nka kumakan bɛ lase maa min fɛ Abdul Karim Sako. Ansaru ka kalanso minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaasoba n'o ye direction des écoles confessionnelles Cherifula ye u ka kalankuncɛ baaraw o kɛra délégué 33 olu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan u b'a fɔ min ma représentant en région n'o ye DEC ka représentant ye o ma 19 ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka taa se u ka organes centraux ma DEC Cherifula yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kalanso 170 o de b'a bolo bi kalanden 28 ani 330 o b'u bolo kalanso 3 o sera ka don gouvernement ka système kɔnɔ kalanso 6 a yirala k'a fɔ olu ka yamaruya sɛbɛn o sɔrɔla ani kalanso 4 fɛnɛ k'olu fɛnɛ sen bɛ se ka y'a la fɛn min ye san baara kuncɛli examen ye n'o ye a kimɛli ye a bɛ fɔ min ma CP arabe maa 181 a n'a kunkanfɛn olu bɛɛ lajɛlen pasera nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko baaraw k'a kɛra wasa ye foyi ma bon ka kalan bɔ diɲɛ kɔnɔ bi an karamɔgɔ b'a fɔ ye cogo min na pour que i ka se ka diɲɛ mara fo i ka kalan pour que i ka se ka ko kɛ diɲɛ kɔnɔ bi fo i ka kalan o b'a yira ko kalan ka bon ka ɲini ala fɛ ni baara kuncɛ juguman ala k'o yira an na ka san nataw o bɛna ɲɛsin yɔrɔ mun na k'o ni sababa bɛn ara fana ala k'o kan o tumana an ye nin baara nin kɛ k'a daminɛ kilasi 1 na n'o ye CP1 ye fo ka taa bila kilasi 6nan na o tumana an y'o taw le kɛ mais ɲɛtagala an b'a fɛ ka yɛlɛ n'a ye collège nouveau la fo ka se lycée nouveau ma n'o ye sanawiya marahalatu ye an b'a fɛ ka se o bɛɛ lajɛlen ma pour que ka se ka karamɔgɔ ka hakilinaw sabati k'a kɛ sɛbɛnni ye k'a to diɲɛ bolo. Kumana min na kibaruya sera an ma musow wulila ka cɛsiriw kɛ baara min bɛ se ka ɲa cogo min na ni farifɔni ye ni nisɔndiya ye degun kana sɔrɔ a la vraiment musow bɔra i yɛrɛ ɲɛ bɛ muso jamakulu caman na nin bɛɛ nana kalanbila fɛti la n bɛ tila ka mun ɲini musow fɛ n'o ye ni ma mɛn kalanbila kalan de kɛra donc k'u jija k'u hakili to denw na kosɛbɛ kosɛbɛ. san 2018 san 2019 DEC Cherifula ye gafe 64 a n'a kunkanfɛn u sera k'o dilan u ka baara bolodalenw na n'o ye san 2019 san 2020 u y'a yira k'a fɔ gafe 80 u bɛna se k'o dilan walasa ka se ka karamɔgɔw k'u ni kalandenw dɛmɛ baaraw la ɲinifɛnw ye min ye n'o ye bɛɛ ka se ka kalan o ka se ka sabati. nafa min bɛ DEC Cherifula sigili la a fɔlɔ o ye ka an ka programme bɛɛ kɛ kelen ye an ka baara fɔlɔ kɛl'o ye parce que fɔlɔ kalanso bɛɛ tun bɛ yɛrɛ ma bɛɛ ka programme tun bɛ danna o si tun tɛ si kalama alors an nana sigi an y'a lajɛ ka kalanso ninnu bɛɛ ka programme kɛ kelen ye arabu sira kan bon ka tila tun ka an ka kalanso don gouvernement ka programme kɔnɔ i n'a fɔ gouvernement yɛrɛ ka wulikajɔ ye o ye cogoya min na. kalanko tɛ kɔfɛfɛn an sɔrɔ kɔnɔ karamɔgɔ ka laɲini don tɔn ka laɲini don donc anw bɛ yen ka DEC Cherifula an y'a bila en place pour que u ka se ka enseignement di an ka denw ma donc an bɛ k'u soutenir k'o dɛmɛ pour que tɔn ka laɲini n'o de ye kalan ka se ka sabati tɔn kɔnɔ an denw ka se ka kalan pour que u ka se ka avenir dɔ sɔrɔ nin bɛɛ to kɔfɛla lajɛlen na o la an bɛ profiter ka a ɲini an badenw fɛ n'o de ye an ka fédération président ni an ka section président ye u ka se ka fara kan k'an dɛmɛ pour que ni structure n'o de ye direction an ka se k'o dɛmɛ pour que laɲini min b'o la kalan sabati tɔn kɔnɔ ka se ka sabati parce que o de ye tɔn ka laɲini ye o de ye karamɔgɔ ka laɲini ye. fɛn min ye DEC Cherifula ani Côte d'Ivoire kalanko ministère so ye
u y'a yira k'a fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲi u ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ministère ka lasigiden y'a yira k'a fɔ ministère labɛnnen don k'u dɛmɛ baara in a bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na. Gouvernement ka école caman lɔ mais école minnu bɛ se ka denmisɛnw kalan kaba ka ala cogoya fɔ denmisɛnw ɲɛna o école le man ca Côte d'Ivoire kɔnɔ ya bi an bɛ an ka denmisɛnw bila ka taga école catholique le la ka taga kalan kɛ mais an miiriya b'a la ko an ka denmisɛnw fana bila ka taga islam ta école dɔw fana la donc ni ala k'o baara kɛ dɔ wɛrɛ t'an fɛ fo ka a y'encourager k'a fo a y'a baara ɲuman la n'an fana lɔyɔrɔ k'a kɛ min ye n'an bɛ se k'a dɛmɛ min na an fana bɛ na an lɔyɔrɔ la k'a dɛmɛ o la. san 2019 san 2020 bɛnkɛla ka ɲɛmaaw fɛ k'o bɛ taa kɛ gaɲɔgɔnkaw fɛ yen. Makan Jalo ale de kɛra wariso baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ɲɛmaa ye ni u kama ko syndicat national des banques et assurance établissement financier et commerce a sugandira bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ u bɛ danaya d'a kan ka kɛ lafasatɔ ɲɛmaa ye ko in kɛra ka bɛn ni sibiri uti kalo tile 24 ye ka fɔ jiginɛw o dagayɔrɔ la a lajɛ kɛso kɔnɔ Amdalayi ACI 2000. Bankiw ni établissement financier ka lafasali tɔn jɛkulu Sinabef ale y'a ka delilan lajɛrɛ sigi sen kan o min kɛra sababu ye k'u ka section kura ɲɛmaa sigi section min n'a bɛ f'a ma ko SEC SFD. Mun kɛlen filɛ tantɔ ni y'an ka laɲini ye a bɛ kuma jan bɔ an ka ɲɔgɔn lajɛba min kɛra o de kun y'a yira k'a fɔ ko an ka jɛkulu kɔnɔna la an ka essayer ka yɔrɔ jɛkulu misɛnninw sigi a kɔnɔna la c'est à dire minnu ni minnu ka baaraw ye kelen minnu ni minnu ka ko ye kelen olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na donc ne nisɔndiyalen b'a don parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ an ka o jɛkulu kɔnɔna la anw de kɛra o fɔlɔ ye an bɛna baara minnu kɛ o ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ ka a yirula k'a fɔ ko syndicat tɛ kɛlɛ ye a bɛ fɛnw ɲini ɲɔgɔn fɛ bonya kɔnɔna la ani karama kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma kɛ ni baarabila min bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye an ka baara ɲɛmɔgɔw ma quoi. Lafasali tɔn jɛkulu ɲɛmaa ale y'a jira k'a fɔ a bɛna ni section kura in dɛmɛ a ka baaraw la walasa laɲiniw ka sabati. Wa u ye sira yirana o kɔrɔ ko tour sera anw fana ma ni o ye bankiw ka section ye n'an b'a wele ko SEC bank ani assurancew ka section olu fana kan k'u labɛn u k'u ka section bila en place ani commerce olu bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan k'u fana ka section bila en place n'o kɛra tuma min section ninnu olu de kan ka kɛ Sinabef bureau kɔnɔ an bɛ fɛn bɛɛ kɛ bonya ni karama de kɔnɔ ni tan an ka syndicalisme la ɲɔgɔn gosi t'a la an bɛ fɛn bɛɛ kɛ bonya ni karama de kɔnɔ an ka patron ye an fana ye syndicaliste ye an ka rôle tɛ kelen ye kuma dɔw la mais baarakɛyɔrɔ la an ka rôle ye kelen an ka rôle ye mun ye ka baarakɛyɔrɔ yiriwa n'i y'a ye syndicat n'i y'a ye patron baarakɛyɔrɔ de bɛ ni baarakɛyɔrɔ bɛ yen o de bɛ na ni nin bɛɛ ye ni baarakɛyɔrɔ dun binna o ta bɛ bannen donc an ka baara fɔlɔ n b'a ladi mun na a k'a jija a k'u ka baarakɛyɔrɔ a k'a yiriwa baarakɛyɔrɔ de b'an labalo baarakɛyɔrɔ de b'an balo donc a k'a jija o côté la a k'a jija syndicalisme kɔnɔ a ka laɲini bɛɛ a ka kɛ dialogue social kɔnɔ a kana kɛ grève banbaliw parce que grève fana man ɲi grève o de bɛ syndicalisme yɛrɛ tiɲɛ. Jata kɛra ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛ. Denmisɛnnin kɛmɛ ɲɔgɔn na ka bɔ Bamakɔ kafo kɔnɔ ani Segu mara olu de farala ɲɔgɔn kan k'u ka dɔntaw kawuriya min bɛ se ka to u bɛ se ka ko ta u yɛrɛ to na ka cakɛda sigi sen kan u kama ko entrepreneuria o tɛmɛnen kɔfɛ kunnafoni sɔrɔ sirakuraw labaara cogo informatique k'u ka dɔntaw kawuriya o fɛnɛ na hakilina ɲuman in n bɔra jɛkulu min na o ye Mediasoft technologie ye a kɛra Amdalayi ACI 2000 la mawuladɔniya ka fɔ maa caman kun bɛ a kɛnɛ kan. A bɛ taa sifinnaka maa 100 bɔ ɲɔgɔn la minnu ni u ka baaraw projets labɛnnen don u bolo ni olu de garisɛgɛ bɛna don nin formation in na o min hakili ɲuman bɔra Mediasoft technologie la o sifinnaka maa 100 la maa 40 o talen don Bamakɔ district kɔnɔna na yan minnu ni olu ye kalan daminɛ ka ban a tɔ sifinnaka maa 60 o bɛ bɔ Segu marabolo kɔnɔna na ni olu ka formation daminɛ ni baaraw bilalen don ka septembre kalo maa kɔnɔ. An ye a jateminɛ baarako ka gɛlɛn jamana in na yan n y'a ye jeunes caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ kunnafoniya t'u bolo entrepreneuriat la formation t'u la en même temps u dalen t'u yɛrɛ la fana an y'o ko de jateminɛ donc malgré que an yɛrɛ an tɛ se k'a fɔ an ye grande entreprise ye fɔlɔ nka alhamdulillah an fana b'an débrouiller dɔɔni
donc an bɛ yɛrɛ bɛ ka fura ye an tɔɲɔgɔnw ma an b'o ɲini mais an tɛ denmisɛnnin bɛɛ ta an bɛ denmisɛnnin minnu ta minnu n'an kɔngilenna ye kelen ye denmisɛnnin minnu bɛ fɛ k'u b'u yɛrɛ la k'u fɛ k'o solution ye jamana ma ka kɛ solution u ka duw ma an b'o denmisɛnninw recenser k'olu la former kalo 3 kɔnɔna na o kalo 3 kɔnɔna na o bɛ se ka hakilila sɔrɔ k'u yɔrɔ ka baaradaw créer cogo minnu na donc en même temps an b'u ka suivi kɛ parce que ni projet kɛra suivi t'a la a ka gɛlɛn k'a bɛ marcher quoi. Ni formation in kuntagala bi taa kalo 3 bɔ ɲɔgɔn la wa sifinnaka ninnu bɛna dege kɛrɛnkɛrɛnnenya na kalanw na minnu ni olu bɛ tali kɛ kɛnyɛrɛye baara nasiraw kan ni o ye entreprenariat ye ka se informatique ɲɛdɔn baaraw ma. Mediasoft Technologie ɲɛmaaba ni o ye a directeur général ye ni ale yɛrɛ de ye kalan karamɔgɔ ye tumana min na a ye ɲɛfɔli kɛ kalan bolodacogow kan a y'a yira k'a fɔ ko a hakili b'a ka kalan ninnu kuncɛli wagatiw la kalanden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka nafaw bɔ ni kɛnyɛrɛye baaraw sigili ye sen kan ni ka weleda kɛ ka ɲɛsin sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ma cogo min na fɛn min ye kɛnyɛrɛye baara nasiraw ye caman sen ka se ka don o la walasa baarakɛbaliya o ka nɔgɔya. Ok, formation ye phase 2 de don. Phase fɔlɔ ye jumɛn an ye jateminɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ informatique ladɔnni a ka dɔgɔn yan i b'a sɔrɔ jeune caman bɛ o université kɛ k'a ban hali n'i ko k'u y'u yɛrɛ ka CV k'o tɛ se k'a kɛ caman bɛ i b'a sɔrɔ idée b'olu la mais n'i ko k'u ka projet écrit i b'a sɔrɔ u tɛ se k'a kɛ caman bɛ yen nɔ u bɛ entreprenariat kɛ mais c'est dans le cadre informel a formalisé len tɛ jamana t'a kalama mais n'u yɛrɛ formé la o la u yɛrɛ y'o ɲɛdɔn ka ban ka entreprenariat formation fara a kan donc o b'a to u yɛrɛ bɛ se ka gagner kosɛbɛ ni informatique banna sisan an bɛ sɔrɔ ka taa entreprenariat domaine kɔnɔ entreprenariat yɛrɛ jumɛn kɛn yɛrɛ ye baara mun de don walasa ka se k'i yɛrɛ ka baarada créer i kan ka passer étape jumɛnw fɛ mais an yɛrɛ ka laɲini ye min ni formation in kɔnɔna na mɔgɔ 100 min tali filɛ nin ye pour la 4e édition au minimum entreprise tanga kan ka se ka créer nin kɔnɔna na mais minnu bɛ yen n'olu ma se ka entreprise créer olu kɔni bɛ se ka kɛ mɔgɔ minnu bɛ se ka baarakɛla ɲumanw ye baara yɔrɔ wɛrɛw la quoi parce que baarako ka gɛlɛn o bɛ yen mais o cɛ mais compétence fana caman tɛ yen i b'o wele kɔni entretien na i b'a sɔrɔ entretien yɛrɛ mana ban i mago bɛ minɛ t'a sɔrɔ a si la donc o ye min ye ça c'est le manque de formation donc an ka laɲini o de ye kuma kuncɛ kuma la an kɔni bɛ se ka min fɔ jeunes ye an bɛ don min na ko bi ne b'a fɔ bɛɛ ka taa entreprenariat kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mediasoft Technologie ka baara fanba yɛrɛ ye kɛnyɛrɛye baaraw degeliw nasiraw kalanw bɛ o la ani ladilikanw ani fɛɛrɛw ɲinini gɛlɛya camanw na buna adamadenya yɛrɛ lafiya siraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na sifinnaka bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye. Société Aminata Konate o bɛ baramuso de kofɔ a ɲɛmaaba Burama Dunbiya a ye ŋaniya ɲumanya baara dɔ kɛ a ka cakɛda la maa minnu ye malo juratɔw ye ka lajɛ ka bolimafɛn sen saba di u ma min bɛ se ka to baara in a bɛ nɔgɔya u bolo u ka cakɛdaw la n'a ma ɲa k'a fɔ a yɛrɛ kɛ mɛ ka layidu ta a yɛrɛ kan k'a fɔ kuma bɛɛ a bɛ malo juratɔw ta k'olu don a ka baara in na min bɛ se ka to dɛnkɛrɛfɛ o bɛ kɛlɛ baarandanya o bɛ kɛlɛ malo juratɔw ka binaku kan ko in zɛbɛ lojuratɔw ka tɔnba min bɛ Mali kɔnɔ a ma ɲɛma ye a ka nisɔndiya jira Société Aminata Konate ni a ma ɲɛma Burama Dunbiya ka hakilina na an ka jɛ k'a ɲɛmada. Moto tricycle shaking o de ye dɛmɛ ye min dira Société Aminata Konate ni bɛɛ lajɛlen b'a la kodɔn ni baramuso ye o ɲɛma fɛ n'o ye Burama Dunbiya ye ka ɲɛsin maa lujuratɔw ma minnu bɛ baara kɛ a ka cakɛda la nin waleya in n'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye wasa u ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na tagani ka segin o binakun kan nin ye waleya min ye a layidu taara Burama Dunbiya fɛ ka ɲɛsin a ka cakɛda baarakɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu garisɛgɛ donna lujura la yasa danfara kana y'u ni baarakɛla tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Yan nɔ kun min na o ye lujuratɔ minnu bɛ jamana nin kɔnɔ o fana bɛ se k'u yɛrɛ ye cogo min na an ka Mali entreprise ba min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko Société Aminata Konate o fana bɛ se k'u yɛrɛ ye cogo min na a kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la an nana bi ka na u ka soba kɔnɔ n'u ka kɛnɛba la ka na remise dɔ de k'u ye n'o ye u bɛ se ka baara kɛ cogo min na parce que an y'o de fɔ baramuso dabɔlen bɛ maliyɛn bɛɛ de kama mais maliyɛn sɛbɛkɛlaw parce que an y'o de fɔ baara ni jamana sera yɔrɔ min na sa kuma tɛ tuguni quoi baara de an mago bɛ baara de la baara de bɛ se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ sisan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ sɛbɛ bɛ baara ma baara ka di ye an y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen place b'a la o hukumu kama lujuratɔw y'a yira k'a fɔ u bɛ fɛ ka baara kɛ u sɛbɛ bɛ baara ma u bɛ fɛ ka baara kɛ i n'a fɔ tɔw b'a kɛ cogo min na u bɛ fɛ k'u sen don jamana ka développement na bon o hukumu kɔnɔna la an n'u ye bɛnkan dɔ kɛ n'o ye ɲɔgɔn lajɛ ye n'o ye kalo 3 ɲɔgɔn lajɛ ye nka an b'a lajɛ kalo 3 n'a sɔrɔ a ye min fɔ n'o b'aw ma n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ
an ye kalo 3 kɛ an y'a ye k'a fɔ dusu b'u la u bɛ fɛ ka baara kɛ u bɛ fɛ k'u sen don jamana ɲɛtaga la okumu kɔnɔna la an ye moto ɲini u ye ka na a d'u ma an b'o moto di kɛnɛ de kan bibi na an ye moto 10 de tun san u ye mais bi 8 de d'u ma. Association malienne des personnes handicapées physiques ale ye jɛkulu ye min bilara sen kan jango ka maa lujuratɔw u ka den kɛrɛfɛ k'o kɛlɛ ni ka tila k'u ka baarakow ka fɛrɛ sɔrɔ o la Mali jamana kɔnɔna na u nisɔndiyalen foli ni barikada kɛ société Aminata Konate ɲɛmaaba n'o ye Burama Dumiya ye a ka nin hakilina ɲuman in talen ka ɲɛsin olu ma ni ka sɔrɔ ka wele bila cakɛda wɛrɛw ma u ka baaramuso mɔgɔw ka nin waleya ɲuman in ladege ka ɲɛsin maa lujuratɔw ma. Anw sewalen don nin kɛnɛ kan ANP an ka baara de ye ka mɔgɔw dɛmɛ ka baara sɔrɔ donc anw sewalen don nin kɛnɛ kan an bɛ société Aminata Konate fo a promoteur bɛ yan nɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka baarakɛlaw bɛɛ fo ne b'a fɔ ngulu de bɛ ka anw dɛmɛ an ka baara la parce que anw ka baara ye ka mɔgɔw dɛmɛ ka baara sɔrɔ ni société Aminata Konate ye mɔgɔw ta baara la donc a ye anw de dɛmɛ an ka baara la k'an dɛmɛ k'an ka donni ta n ye min mɛn u la yen na baara min b'a bolo bara 4000 emplois directs sans compter les emplois indirects les emplois connexes vraiment an bɛ promoteur fo ka waleɲuman dɔn a ka fasodenɲumanya la ni société bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kɛ Mali la je crois que taux de chômage a tun bɛ baisser kosɛbɛ an bɛ pauvreté min fɔ a tun bɛ dɔgɔya Mali la. U nisɔndiyalen nin dɛmɛ tali la ka ɲɛsin u ma maa minnu garisɛgɛ donna ni moto tricycle ninnu na u ye Burama Dumiya u y'a fo k'a barikada ka waleɲumandɔn foliw caman ta k'o ɲɛsin a ma ni ka sɔrɔ ka layidu ta ye k'a fɔ a ɲɛna ko baarakɛminɛ min dilen filɛ olu ma u n'a minɛcogo la i n'a fɔ u yɛrɛ halala bawo a nisɔndiya n'a bonya kama foyi t'u bolo ni foli ni barikada tɛ. Don min na Bura ye baara in fɔ ka na bila bi la anw ye baara in daminɛ a don bi anw kalo 8 de ye anw bɛ baara in na an yɛrɛ ka moto la an ma timinangoya an ma fɔ parce que mɔgɔ o mɔgɔ nana ko n b'aw dɛmɛ i kan ka k'o tigi fɛ Bura ɲɔgɔn tɛ dan tɛ Bura la ni ne ye Bura fana fo anw bɛ bitigiw min fana kɔnɔ an kan ka olu fo dɛ bɛɛ tɛ se ka lujuratɔ ladon an b'an ciya an bɛ Ala fo k'a barikada bi o tuma na dan tɛ baramuso la anw bɛ taa an ka feere la an ka moto la an bɛ na an bɛ kɔnti kɛ an tɛ tɔɔrɔ an tɛ ɲani mɔgɔw fana ye anw bonya circulation na ko ko aw sera ka baramuso baara kɛ cogo di aw lujuratɔ an ko Bura y'an kanu an fana ye Bura kanu. Tiaturubɔ ale ni misaliw ni yɛrɛmankutun caman tali ka ɲɛsin baramuso a ka minɛnw ma ani ni moto tricycle ninnu clés dili minnu garisɛgɛ donna la olu maaw ma olu kɛra ni lajɛrɛba in la kunbabaw ye maaw hakili tora minnu fɛ kosɛbɛ ni ka fara fɔli dumanw kan. Fédération nationale des exploitants forestiers du Mali olu ye jɛkulu min kɛmɛ ka yiri baarabaw fara ɲɔgɔn kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ kɛmɛ k'a jira k'a fɔ olu fɛnɛ ka laɲini ye kungo a bɛ se ka labɔ ni jiri ye cogo min ka kɛɲɛ ni samiya ye jirituru kuma y'o ye u ye a lajɛ ka jirituruba kɛ ka bɛn ni alamisa uti kalo tile 29 ye Sandamakaw fɛ Sobara sigida kɔnɔ u bɛ Kati cercle la kɛnɛ in senfɛ direction nationale des eaux et forêts ni o ye ji ni kungo lakana cakɛdaba ye an ka jamana kɔnɔ a ma ɲɛmɔw olu kun bɛ kɛnɛ kan ka fara Fédération nationale des exploitants forestiers du Mali ma ɲɛmɔw fɛnɛ kan ani an ka jamana nɔnabila caman an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔ le fɛ. Sandama dugudenw bɛ Ala tanu ni yirisun 1500 turuli ye u ka dugu kɔnɔ kɛnɛ kan min ni o wala bɛ tɛmɛ hectare 2 bɔɲɔgɔnko kan. Sandama yɛrɛ ye dugu ye min ni a bɛ Sobara commune fɛ nin ye baara ye min ni a hakilina ɲuman bɔra Mali yiri baaralaw ka jɛkuluba de la ni o ye Fédération nationale des exploitants forestiers du Mali au développement durable de l'environnement ye. Mɔgɔ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan nɔ donc k'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman hakili la k'a fɔ ko yiri baarakɛlaw yelen ye cɛnnikɛlaw ye. Yiri baarakɛlaw yelen tɛ cɛnnikɛla ye yiri baarakɛlaw yelen ye ɲanikɛlaw de ye donc maintenant kungo nafa bɔbaga ye anw ye mais o t'a yira k'a fɔ k'an bɛ fɛ ka kungo tiɲɛ donc ni kungo tiɲɛna kungo tiɲɛni a kɔlɔlɔ bɛ se mɔgɔ minnu ma fɔlɔ o de ye anw exploitants ye donc ne bɛ se ka min fɔ la sisan an ye yirituru min kɛ bi mais min ɲini Sandamakaw fɛ k'u hakili to yiri in na monsieur le maire n'a ka jama ni dugutigi pour que yiri in bɛ se ka ladon ka ɲɛ cogo min na. Ka sanga ni kungokolo yɛrɛ nafa sɔrɔ fɛnw yiriw ka se bagaw ma olu fangaw dɔgɔyaliw ye ji ni kungo lakanabaw jɔra jɔyɔrɔ la ni o bɛ dɛmɛ tali kofɔ ka ɲɛsin Mali yiri baaralaw ka ni hakilina ninnu kɔkɔrɔma doni ma. Parce que baara kɔni yɛrɛ ye baara don parce que gouvernement kelen tɛ se ka baara bɛɛ kɛ donc c'est pourquoi gouvernement y'a jateminɛ k'a fɔ particulier comme association non
ani groupement surtout au niveau des villages muso jɛkulu ninnu ani denmisɛn jɛkulu ninnu olu bɛɛ bɛ se ka u jɔyɔrɔ fin nin baara ninnu na donc an k'an cɛsiri donc n'an b'an janto an ka kungo la ka kungo dɛmɛ ka a yɛrɛ dɔ fara a yɛrɛ kan n'an y'a bɛɛ bila kungo ma kungo kelen tɛ se ka baara kɛ an k'an jilaja parce que n'i y'a jateminɛ jiriju fɛn o fɛn filɛ a bɛɛ nafa b'a bɛɛ lajɛlen na ka taa nkoɲɛ la ka na se siraw ni npeku ni fɛngɛw o bɛɛ nafa ka bon an ka adamadenya kɔnɔna na. So bara sigida ɲɛma ni o y'a mɛri ye nin kɛra nisɔndiyaw ni farifoniw caman ye ale bolo ka sanga ni sugantili bɛnni ye a ka sigida ma Mali yiribaaralaw ka jɛkuluba fɛ o kadara kɔnɔ a ye welewelema kɛ ka ɲɛsin sandama dugudenw bɛɛ lajɛlen ma wele min ni o bɛ nin yiri ninnu minɛ cogo ɲumanyaw kofɔ barisabu ka d'a kan ko yiri turuli ye ca ye nka a ladonni fana ye baaraba ye. Baara min kɛlen fédération fɛ Sobara commune kɔnɔ baara nin diyalen nɛnɛ baara nin diyalen parce que yiri turu fɛn min y'a di k'a fɔ ko kana yiri turu n y'a mɛn la san o san yiri turu a la Mali fan bɛɛ ka taa Gidali fɔ k'a ye mais ne tun ma fɛn sɔrɔ yiri turu nin dɔ fɔlɔ fana kɛra ɲinɛ de ala sababu ani fédération sababu yiri min dilen ma n k'o le fɔ ne la di sɔn n bolo fila b'a kɔrɔ n se ma min di ka yiri nin ka suivi kɛ n b'o kɛ pour que ka se ka yiri nin ladon min kɛra sababu k'a lase ma pour que ka nimisa ka bali dɔn parce que n'a lɔ nin ye sini ɲɛsigi de na denmisɛnnin bolo ani ne yɛrɛ bolo. Nin donba ye min ni a kɛrɛnkɛrɛnna k'a bɛn yirituru don ma sandama dugu kɔnɔ a kɛra nisɔndiyakow caman ye a kɛnɛ kan donsow sigida denmisɛnninw ka se musow ma ninnu bɛɛ lajɛlen ka kumakanw ma bɛn dɔwɛrɛ foyi ma fɔ k'u janto nin yiriturulen ninnu na nin ka sɔrɔla ka labanna ka mɔɔw nisɔndiya ni donso ɲɛnajɛ ye. Diinɛ ɲɛma lakodɔnnenba dɔw kɔnɔ wari ani Ghana a Sheikh Mahmuda Bamba a ye ŋaniya ta k'i kunda Mali jamana kan a n'a ka kalandenw n'a ka denbaya kana bɔɲɛna Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Sherif Ousmane Madana Haidara labanko ni Janginɛbugu la sirifila duba kɔnɔ ko in bɛ don kadara min kɔnɔ o ye silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diinɛ ɲɛmaw bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min laseli a bɛ don o de kadara kɔnɔ an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan u ye fɛn minnu sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. A Sheikh Mahamudu Bamba diinɛ ɲɛmaaba don kunu wari jamana ani Ghana ka taama ka bila ima ɲɔgɔn na Ala kama a kira kama Muhammadul Mustafa nema ni kisi bɛ a ye ka suna kundu o de kadara kɔnɔ a Sheikh Mahamudu Bamba Ghana ani Côte d'Ivoire a n'a ka kalandenw wulila ka fara ka denbaya kan ka Mali sira minɛ ka n'u ɲɛ da Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Sherif Ousmane Madana Haidara ka bɛn ni alamusa utikalo tile 29 ye Ala kama a kira kama n sera fɛ a y'a adamadenya kosɔn lɔri min Ala k'a di a ma sani lɔn b'ale sani lɔ ɔl a lɔn b'ale y'a lɔ so a Haidara k'u bɛ min bɛɛ fɔ nka a bɛɛ bɛ tiɲɛ ni fɛn min bɛ a ka fɔ Ala t'a kura tiɲɛ min bɛ a ye ko san 20 ni ta fɔlɔ n ti ko a ko ma gbɛlɛ n ti ma sɔn wa Haidara ko ma gbɛlɛ trop tiɲɛ bɛ laban a ka fɛn min bɛ fɔ a tɛ san 20 ni a bɛɛ kɛra bi so Haidara bɛ fɛn fɔra a bɛɛ bɛ kɛra bi ka to n ko cɛ n ko tiɲɛ den wallahi n ko tiɲɛ den n sɔnna ma ka don a tɔ na. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Sherif Ousmane Madana Haidara y'a ka nisɔndiya jira a Sheikh Mahamudu Bamba la ka bɔ jamana ni jamana ka n'i ɲɛ da a kan balimaya don sinjiya don kelenya don bawo dali masaku ko silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na. Nisɔndiya min b'an na sisan dan fosi t'a la an karamɔgɔ n'o ye Sheikh Bamba ye a n'a ka kalandenw u bɔra Côte d'Ivoire ka na bɔ an ye Ala kama u y'an kanu Ala kama ale ye karamɔgɔba de ye mɔgɔ min b'a nɔfɛ Côte d'Ivoire mɔgɔ t'a hakɛ dɔn a ye kalan alimu don a ye kalanden minnu kalan Ala ka diinɛ na kuranɛ tafsiriw la ani an ka fiqhu kitabuw la
ala de b'a hakɛ dɔn mais ko ko a bɛɛ ye kanu de ye kumana a y'an kanu ala de kama a y'a kanu fana ka nin ɲɛ d'an kan fi sabilillahi o ala kelen kama a n'a ka denbaya nana ka fara a ka kalandenw kan nisɔndiya min banna dan fosi t'a la silamɛya ye nin de ye ni a ye ɲɔgɔn kanu ala kama kira sɔlɔ salam a ye mɔgɔ 7 minnu fɔ k'a fɔ lahara tile ti jɔ u kunkolo kan mɔgɔw b'u la minnu ye ɲɔgɔn kanu ala de kama ale man kanu fosi kama setigi ala kɔ mana dan fosi de t'o la nisɔndiya min banna bi an tɛ se k'a fɔ ka taa dan an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn an b'a fɔ ko a bisimila a bɔra ka so a nana ka so a bisimila mali kɔnɔ yan hɛrɛ b'a ɲɛ ni ala sɔnna a bisimila an bɛ se k'o de fɔ ko a n'a ka kalandenw ani denbayaw bɛɛ bisimila alhamdulillah. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ an karamɔgɔ a Sheikh Mahamudu Banba Konowari ani Gana a n'a ka kalandenw ka taa se a ka denbaya mɔ Bangɔni Jɛngɛnɛbugu la Sirefila duba kɔnɔ buruda kɛnɛ dɔ sigira Senga min kɛra farifoni ye wa taama in bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o ye hali bi balimaya min bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɔrɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diinɛ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم. O de fana bɛ dansigi dɔgɔkun kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛn kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifila TV ka dɔgɔkun kunnafoni na lasili wɛrɛ ani maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Kafunɛ Bacili ye yan'o cɛ a kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.